Avril kalo tile 16 tɛmɛnen na an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta a ye Niger dugu jukɔrɔ nafolo minisiri ka o bisimila an ka jamana kɔnɔ ni o ye Mahamani Mustafa Barke u ka o bisimilali ninnu tɛmɛnen kɔfɛ Niger minisiri ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko walasa caman bɛ se ka bɔ Mali kuranko gɛlɛya la ani ka fara tajiko gɛlɛya fana kan min ye taji litiri miliyɔn 150 o de bɛna bila ka na an ka jamana na. Hali bi an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta a ye dɛmɛba kɛ ni ka ɲɛsin Sangaribugu ani Banjanbugukaw olu ka yɔrɔ la ni ka jibɔnto sigi u ka sigidaw kɔnɔ. Nin baara ninnu dayɛlɛli kɛra Avril kalo tile 17 tɛmɛnen na n'o kun bɛnna arabadon ma. Nin ye laseli min bɔra an ka jamana kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmɔgɔba fanfɛla la a y'a ladɔnniya k'a fɔ min ye cɛncɛn jamana 3 ye Mali, Niger, Burkina